Ambalmao ayo bismillah malikono ani malikoka ni VOA Bambara ka malikura kunafunu wati silinye au ka kunafunu la kuma baba na talike nundika Mali Frontier fanga nyamogo Dr. Shogel Kugala Maiga yetama berita ki kunda Wagadugu Burkina Faso jamana fabaka bi alamsa sogoma VOA ka kunafuni dila Kader Traoré amena leta negeka abe wala like anyi uka sigasigalu ya ira ka foko jamana koronfe fanfe menaka marala airala ka foko jekulu do minena tiga kelen kofe ula ka soro ubeka taji firi jadi jekulu mauma coronavirus bana kunka kenya ministri soka kunu araba Fevrier Kalo kile mugani fila samba fila ni muga ani saba uya ira ka fo bana ba to membe Mali jamana kono u hake mogo ba bisaba ni fila ani mogo keme kono to ni mogo bi woro ani mogo saba nunu benake au ka malikura kuna funu alak ma ba do ye ka fara kuna funu werauka min bela jelen bena tente ni sangani kono kalase au ma Mariam Traoré fe ayaw bismillah Ambalmao ayo bisimila kokura nega nyeta ani woluvlanta na gosira Bamakona laminina wula nega nyeta ani flabe Washington DC Ameriki jamana faba kono biye alamsa e Fevrier Kalo kile mugani saba samba fla ani mugani saba VOA Bambara ka malikura kunafunu bena lasi Mariam Traoré fe ka bo studio worona konna la VOA suba kono Washington DC au ka kunafunu fle Amta Burkina Faso jamanaka Mali Frontier fanga nyemogo danka no ye Dr. Shogel Kugala Maiga ye tama berita ki kunda Burkina Faso jamana fabaka Wagadugu kono tamai akunye munye wala sanga se ko nyadon bi vewa ka kuna funindi la Kader Traoré aleba bolo nege kan watina abena wala like anye Kader ibismillah Allah Mariam Traoré Allah biwa Bambara la mintelaude aywa aya faturna abiti malika panganyema Shogel Kugala Maiga ale Islam ke Burkina Faso apea ninga Burkina Faso ka fakultura kama ina kesi kada sabula akumu na ke Fevrier Kalo kimba ani woro ani panya aywa Premier Ministre Shogel Kugala Maiga ale bismillah ka Burkina Faso ka Premier Ministre fe Maître Apollinaire Chelen bin Sambela aywa Shogel Kugala Maiga sera Burkina Faso ni surbasu awa nami ni ali batara obise ministri mbona kama Shogel Kugala Maiga ya ko ale na ko mina mina Burkina Faso oye fakeda na asa ina ko ila se Burkina Faso ba surbasu ni mbena pari ni kera e parion tamani na kera sabi ka Burkina Faso ka surbasu ni na sikuru bone unina ko ale na sera ta ni ko rakima to ni ko Shogel Kugala Maiga ko ale na ko ne ka na tarike Burkina Faso ka ya para ni ko ene bani de la musique dans le festival international du cinéma de Ouagadougou ni avec un cadre de Fevrier Kalo Fevrier ani Bambara hala ko manaya para kataki mami na tabla mami ketna ke na dolo amni mo so si ko ba na na teknika asa kapila na ka ni tani o te ni ko Shogel Kugala Maiga ko ale nana sakata na ko ni na ko na ni mo ya ta ka anga para finasi de jamana otra yeri yawa ni kumba na ko kera ko shire dila ani ka ko boro ke re kata ina ko so lakini ani malika jamana ere peria ni do na na ko ni ko federation ine Mali Burkina Faso ako ali na sira adala okuma ni sabula miliki mani ale mutane na sira boro ke ka sira ta keri yawa ani para ni ran ko mu muta abla ni onta Mali ali Burkina Faso Shogel Kugala Maiga ko sene indri Burkina Faso muda Burkina Faso ye pas bien aller tirer aller dans la fenêtre na uteria ani ubania ni kene za Burkina Faso na tangi ni tuye vewa ka la silikela Kader Traoré aleka kunafunu ye kabo Wagadugu ameto Wagadugu alibi Dr. Shogel Kugala Maiga ayi la selu ke bamanankana angaje anko la menyo fe am teru am balmau kufo kabni Burkina Faso président le capitaine Ibrahim Traoré Kabini Atara Mali là allez nanga président le colonel Assimi Goïta oui nyongoyeke au confé président et premier ministre Apollinaire Nterike Mbalmake allez fanatara Mali là aye baroke aye nyongonda la ya nyola famu Kabini Nintara awya yanga ministre des affaires étrangères Kosaina Mali là ani Guinée ani Burkina we nyogonda la dia bi kuma chama fo se ben chama fanake anana bi kayira ambalon la Burkina beula
ko an ye teriw ye gɛlɛya min b'u kan o y'an ka gɛlɛya ye Afrique ka problème ba ye mun ye terrorisme kɛlɛ démocratie problème o ye problème wɛrɛ pour que ka démocratie sigi f'i ka jamana sɔrɔ jamana caman la fanga binna démocratie côté insécurité de ko don donc bi an nana ka baara kɛ tous les plans économiques hali n'a ye sécurité sigi kɔfɛ an bɛ tila ka économique donc an nana kuma kɛ o ɲɛ pour que maliyɛnw bɛɛ ka faamu burkinabɛw bɛɛ ka faamu guinéenw bɛɛ ka faamu k'u ka gouvernement b'u ka baara la maintenant yani an ka don o kuma la an ni ministres minnu nana délégation ba de nana ka bɔ Bamako ministre tan ɲɔgɔn ani ani u ka collaborateurs minnu yani an ka don o kuma la kasara dɔ kɛra Burkina Faso a ma mɛn an bɛ fɔlɔ ka dasi bila an balimaw min ni tɔɔrɔ nin na u ma tɔɔrɔ la Burkina Faso dɔrɔn de u tɔɔrɔ la pour l'Afrique parce que tant que terrorisme b'aw fɛ a bɛ taa yɔrɔ la maa si ka n'i sigi k'a fɔ ko terrorisme tɛ e fɛ waati dama dama dɔ bɛ yen bɛɛ kun ɲɛna ko a bɛ Mali dɔrɔn de la sisan a ye Afrique jamanaw bɛɛ minɛ donc soldats minnu tora u tora au nom de l'Afrique donc o ye o kɛra mun na pour que k'aw décourager k'aw ɲɛmɔgɔw k'u yira k'a fɔ ko olu tɛ se u yɛrɛ la n bɛ fɛn dɔ fɔ n balimaw ye condoléance kɔfɛ aw ka jija maa si tɛna aw ka jamana mara aw ka soldats fanga aw ka président aw ka fanga pour que ka se ka baara kɛ fo ka soldats ka se ka baara kɛ ka kɛlɛminɛnw sɔn k'a d'u ma aw cɛsiri o bɛɛ k'aw décourager aw kana décourager fewu Mali tɛmɛna nin kan o waati dɔw kun bɛ yen maga kɛmɛ ni mugan bi naani o de bɛ sa duguw la o de bɛ sa soldats kan la Ala barika la bi an tɛmɛn'o kan donc sisan u bɛ ka aw décourager africains ka kɛlɛ u b'a gagner parce que c'est une guerre juste. Nous ne pouvons pas perdre cette guerre contre le terrorisme. Na yanga jamana usigi, o tuma bɛ démocratie sigi. Mais ni ko k'i b'a daminɛ ni démocratie ka sɔrɔ jamana tɛ yen, e bɛ mun kɛ? E tɛ se ka élection kɛ hali anw fɛ. Yɔrɔ bɛɛ la, bɛɛ y'a faamu sisan. Ko an ka réforme de kɛ, an ka fanga di an ka soldats ma, ko an ka jamana minɛ ka d'an ma. N'a minɛna ka d'an ma, an bɛ tila ka élection kɛ. Mais pour qu'an ka décourager an ka jamana ka ci an bolo, o tɛ k'an ka soldats lagosi k'u faga k'u tɔgɔ dugu fɔ dugu la pour que an ka to défense t'an bolo jamana si tɛ se k'i jɔ ni défense ɲuman t'i bolo n'i ma kɛlɛminɛn sɔrɔ k'a di ka soldats ma bɛɛ b'a dɔn u bɛ min ma u b'a fɔ min ma ko on les appelle tirailleurs sénégalais bɛɛ b'a dɔn k'u majorité u bɛ bɔ Burkina Faso ni Soudan a kɔrɔlen Haute-Volta ni Soudan u bɛ bɔ yan de. Donc bɛɛ b'a dɔn ka cɛfaraw de b'u ka jamana la mais u b'a fɛ k'aw décourager k'aw lagosi ka kɔngɔlɔ yɛlɛma pour que aw ka se k'a fɔ ko an tɛ se ka foyi kɛ n'an ma dɛmɛ bɛɛ y'a ye min kɛra Mali la maa si ma Mali dɛmɛ san kelen kɔnɔ a ye kɛlɛminɛnw minnu san a bɛ tɛmɛ min sara san 30 o ɲɛ mun de y'o kɛ parce que président nana jamanadenw sɔnna k'u cɛsiri pour que jamana ka bɔ nɔgɔ la. An b'o sira gɛlɛya bɛ c'est vrai au Mali jusqu'à présent mais an b'a dɔn tant que terrorisme ban yɔrɔ dɔ la yɔrɔ dɔ tɛ se k'i lafiya n'o tɛ e bɛ se k'a faamu cogo di jamanaw dɔw la base caman bɛ yen jamanabaw bɛ kɛ base la ka force spéciale bɛ yen u mɔgɔ 11 12 60 80 o de bɛ sa ça veut dire que jamanadenw dɔrɔn olu dɔrɔn de bɛ se ka fanga di jamana ma a y'u jija nos condoléances à tous nos frères burkinabés soutien à votre armée à vos autorités pour sauver l'Afrique parce que nos soldats vont nous sauver inchallah. Ni tun ye Mali furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ dankan Choguel Kogala Mayiga ale ka laseliw ye ka to Wagadugu Burkina Faso faba kɔnɔ. An bɛ taa Mali jamana kɔrɔnfɛn fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Menaka mara la. A yirala k'a fɔ ko tigɛ dara jɛkulu dɔ kan minnu ka baara tun bɛnnen don taji feereli ma jɛkulu maramafɛntigiw ye. A yirala o de sen kelen fɛnɛ fɛ k'a fɔ ko ni maa ninnu kɔni lakodɔnna ni ka tigɛ k'u la u ka duguden tɔn fɛ min bɛ wele ko plateforme des mouvements du 14 juin à Menaka. Alfuseni Elaji VOA tɔgɔ la ka bɔ Tombouctou ale b'o kunnafoniw lase a ma.
nin taji dogoyɔrɔ yera platform juin kalo tile 14 san 2014 kulu mɔgɔw fɛ u ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛn sigi sen kan min y'a sɛbɛntiya ko taji dogoyɔrɔ do min tun bɛ farinya wale tigilamɔgɔw Daesh ka bolo kan. Yɔrɔ yɛlɛn kɔ platform mɔgɔw ye dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ Mali finitigiw yɔrɔ. Platform faralen Mali finitigiw kan u ye taji dogoyɔrɔ in ye u y'u tɛgɛ d'a kan. Yɔrɔ kɔfɔlen in na bargon belebelew 20 bɔɲɔngo ani bidɔn caman sɔrɔla a yɔrɔ in na. U tun b'u dogo bɔrɛw de kɔnɔ. Fɛɛrɛkɛlaw tun b'u dogo ka bɔ ka taa taji in feere fariɲawale tigilamɔgɔw Daesh ma. Platform ka sɛbɛn y'a yira ko taji litriba caman de yera yɔrɔ kɔfɔlen in na. Sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ caman sen bɛ ko in na min bɛ wele ko réseau. Platform mɔgɔw y'a ɲini faso jama fɛ k'u k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa u ka se ka nin n'a ɲɔgɔnna bali. Ka fara o kan bi alamisa Fevrier Kalo tile 23 sɔgɔmada in na Mɛnaka tasuma wulila Mɛnaka sugu la taji marayɔrɔ dɔ la. Hakili jiginna san 2022 Septembre kalo tɛmɛnen Niger jamana ɲɛmɔgɔw tun ye dansigi taji boli la ka bɔ Niger ka na Mali la. O tun y'a fɔ a waati k'a kun tun ye lakanabaliya de. Ni Aluseyin Alhaji ka laseli ye VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Tombouctou. An bɛ taa Iwaru mara la bi alamisa sɔgɔmada in na u ka duguden caman de tun bɔra ka bɔlɔnkɔnɔnaw minɛ nisɔgoya taama dɔ senfɛ. Taama min na u ka welewelekan tun ye k'a fɔ ko bɔlɔlɔsira minnu tigɛlen don u ka dugu kɔnɔ n'o ye connexion internet ye ko segin ka kɛ o ma jamana ɲɛmɔgɔw ka wuli ka dɛmɛ don joona. Gurdo Bokuma VOA tɔgɔ la ka bɔ Iwaru. Ka kɛɲɛni bi sɔgɔmadani na ye Iwaru sifinnakaw ye wele bila ɲɔgɔn ma ni ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kuluba kelen ye dugutigi ale ka guwaba kɔrɔ yaasa ka tagama de boloda ni o bɛ tali kɛ nisɔngoya taama kan min ye i ka dɔn k'a fɔ Orange ani Malitel o bɔlɔlɔsira tigɛlen ni an filɛ nin a san 2 ani dɔɔni kɔnɔ. Seyiba Ture ale ye taamadenw ka kuma lasela ye. An bi yan bi connexion tɛ Iwaru yan. An b'a fɔ Malitel mɔgɔw ye u yɛrɛ ɲɛ bɛ nin denmisɛnnin ni jamaw la an bɔra bi ka dama kasi de kula ya caman si la connexion sɔrɔ. Aw tɔɔrɔlen don connexion t'an fɛ yan. U k'a fɔ ko directeur ye. Bɔlɔlɔ ale ye kunnafoni sɔrɔ sira dɔ ye nka o kelen don darakifɛn ye Mamadu Bari kun bɛ taamadenw na. An ka bi marche o tɛ fɛn wɛrɛ connexion ko de b'an na Iwaru an mago bɛ connexion na a Orange tɛ o a Malitel tɛ o an mago b'a bɛɛ de la a ka kɛ 4G 3G an kɔni an ka se ka connecter dɔrɔn pourquoi parce que Iwaru filɛ nin yan on est sous-informé information ɲɛnama foyi t'an bolo parce que an tɛ se ka connecter. Ni nisɔngoya tagama min filɛ nin ye denmisɛnninw ye Iwaru fantan ni naani bɛɛ lajɛlen kɛ u sen nɔ ye n'u cɛ cɛw ale ye Iwaru dugutigi ye. Fɛn dɔ a bɛna dɔɔni dɔɔni n'ala sɔnna kana bɔlɔlɔ ko ji min don o b'a kɔnɔ dɔɔni dɔɔni. Ko dugutigila la u y'u kuntala ɲɛsin yɛrɛmarakafo ma Demba Kɔnta ale ye sigida dangan fɔlɔ ye. A diyara n ye kosɛbɛ aw ni ce aw ni baraji n'ala sɔnna c'est quelques jours là aw bɛ résultat ye. Sa Iwaru mara ɲɛmɔgɔw ka se ka nin ko in seereya Abdramane Kulubali ale ye préfet ka nɔnabila ye Iwaru kɔnɔ. Sɔrɔ a bɛ wulikajɔ mun na an fana se ko donc an fana b'a lase sanfɛ mɔgɔw ma n'ala sɔnna wulikajɔw bɛ kɛ vraiment du courage. Bɔlɔlɔsira kelen don dɔw ka baarakɛminɛn ye bi dɔw fana ka kunnafoni sɔrɔ yɔrɔ don nka a tigɛlen filɛ Iwaru la san 2 ni kɔ VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Iwaru Gurdo Bokum ka laseli don. Afrique ni VOA Afrique ye una adamadenw lafiyara kunnafoniko la.
an balimaw an ka foli b'aw ye hali bi k'a lase aw ma k'a fɔ aw bɛ ka VOA Bambara ka Mali kura kunnafoniw lamɛn nin waati in na a ka radio fiɲɛ siraw fɛ Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛ sira ye Ɲoro de Sahel kaw bɛ se k'an sɔrɔ radio émergence ka 99 ani tomi 6 fɛn min ye yuwaru ye olu bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 101 ani tomi 2 kan Gawo fiɲɛ turukala 106 tomi 1 Tumutu fiɲɛ turukala 90 tomi 3 Abijankaw aw b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 99 kan Wagadugu o ye fiɲɛ turukala 102 ani tomi 4 ye an ka bɔlɔlɔ sira labilalen don www.voabambara.com walima aw bɛ se k'aw sɔrɔ an ka page Facebook YouTube ani Instagram kan VOA Bambara Malikura kunnafoniw bɛ ka lase aw ma Mariam Traoré fɛ nin waati in na ka bɔ studio 6nan na VOA Suba kɔnɔ Washington DC an bɛna tɛmɛ ni an ka kunnafoni taku filananw ye Diɲɛ tɔnba n'a bɛ wele ko OTAN olu ka ciladen n'o ye Jens Stoltenberg ale ye laseliw kɛ kunu araba k'a jira k'a fɔ ko hakilina minnu ni olu kɛra jamajɛ hakilina ye ka taa Rusi jamana ni Chine jamana ka wulikajɔ baaraw ma k'a yirala k'a fɔ ko Chine jamana b'a fɛ ka dɛmɛ don Rusila jamana ma u ka kɛlɛ la ka taa Ukraine jamana ma Mohamed Touré VOA tɔgɔla ka bɔ Washington ya ale b'o kunnafoni di China and Russia are coming closer, are standing together, and of course, China is. Chine ni Rusila bɛ ka gɛrɛ ɲɔgɔn na, u jɔlen bɛ ɲɔgɔn fɛ. Wa tiɲɛna, Chinois ye jamana damadɔ ye minnu ma se ka Rusi ka bingani jugu jalaki Ukraine jamana kan. Wa an jɔrɔlen don fana ko Chinois jamana bɛ se ka jateminɛ kɛ ka sɔrɔdasi dɛmɛni di a ma. Rusi ka dɛmɛ don a ka kɛlɛ la min tɛ sariya kɔnɔ. Wa tiɲɛna, Chinois man kan ka ko kɛ bawo o bɛna kɛ sariya tiɲɛniba dɔ dɛmɛni ye ka ɲɛsi a yɛrɛ ma wa tiɲɛna i n'a fɔ duniya keleyatɔn ka lakanatɔn mɔgɔ dɔw Chinois man kan ka dɛmɛ don cogo si la duniya keleyatɔn ka sariya sun ni diɲɛ sariyaw tiɲɛni Monsieur Stoltenberg fana y'a jira Associated Press la a ka ɲininkali dɔw la arabadon ko jɛkulu nin hali n'a tɛ kɛ kɛlɛ nin sen fɛ a bɛna Ukraine dɛmɛ ni a bɛ kɛ cogo min na Chinois jamana y'a ban k'a jɛya k'a fɔ ko Rusi jamana ka bingani Ukraine jamana kan k'a sɔrɔ a ye Moscou ka fɔta lasegin ko Amerique ni OTAN jalakilen do Kremlin na Amerique jamana cidenyaso ɲɛmɔgɔ Anthony Blinken y'a jira We are concerned that China is considering supporting Russia's war effort in Ukraine with lethal assistance. Ko Chinois jamana sendoni Kremlin ka kɛlɛkɛ seko la o bɛna kɛ gɛlɛya juguba ye I'm not going to lay out what the consequences would be. I shared these concerns directly. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnen di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la Sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ ko Rusila jamana bɛ ka kunnafoni jugu carili yɛrɛ kofɔ baaraw kɛ min bɛ wele ko campagne de désinformation walasa ka se ka u ka kunnafoniw la cari ko ɲuman min bɛ tali kɛ u ka kɛlɛ kan ka taa Ukraine jamana ma Virginia Guna Wange nin kɛra ale ka laseli ye VOA Bambara b'a bayɛlɛma bamanankan na an k'a lamɛn An ye sɛbɛnni caman kɛ kunnafoni jugu carili yɛrɛ kofɔ kan n'an ko a ma nanzarakan na ko campagne de désinformation min bɛ ka kɛ Rusi jamana fɛ ka taa États-Unis jamana ani nanzarala tɔnba Union européenne ma nka sɛgɛsɛgɛliw y'a jira an na k'a fɔ ko nanzarala jamanaw dɔrɔn tɛ nin ko in laɲini i n'a fɔ fɔlɔ bɛ ka nin jamana ninnu laɲini Sahel kɔnɔ farafina jamanaw Asie worodugu kɔrɔn fɛ ani Amérique latine is changing direction. Fasiri sɛbɛn min n'a bɛ wele ko Russia Today wali ni dɔw k'a ma ko RT n'a sigilen don Rusi jamana fɛ ni k'a lakodɔn kosɛbɛ Ukraine jamana kɛlɛ kɔfɛ min donna u ni Rusila jamana cɛ nanzarala tɔnba Union européenne ani ka fara Canada kan tun ye a laɲini kɛ ko k'a bali nka États-Unis jamana ma sɔn k'a bali ni fasiri sɛbɛn RT ale ka fɔ la ka fara o fana kan cɛkɛda bolo minnu tun sigilen don Amérique jamana fɛ walasa ka se ka dɛmɛsiraw labila u ye u ka baaraw ɲɔngiri bɔlɔlɔ sira kan min bɛ wele ngilɛkan na ko Russia behind
the headline o bololo sira min n'a lakodɔnnen tɛ kosɛbɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen saralen don Rusila jamana ɲɛmɔgɔw fɛ danfara bɛ minnu ka kunnafoni dicogo ni RT olu ka kunnafoni dicogo cɛ bawo ni fasiri sɛbɛn ka baara fanba bɛnnen don Rusila jamana danbe ko an'a ka bugulatigɛ ko ma n'o ye culture ani identité walasa ka se k'olu bɛɛ lajɛlen cari u yɛrɛ ka kan na Indonésie jamana o min lakodɔnnen don n'a jamanaden fanba bɛɛ lajɛlen ye silamɛ ye ko silamɛ diinɛ jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ. So for several years already, san caman kɔnɔ irisi y'a ɲini ka kɛ i n'a fɔ a ye silamɛya teri ye. Friends of Islam. Rusila jamana ka kunnafoni di caricogo Indonésie jamana kan hakɛ warala kosɛbɛ san 2015 waati u ka finitigiw ka wulikajɔ dɛmɛɲɔgɔnya baaraw senfɛ min kɛra Siri jamana ka duguden kɛlɛ senfɛ o min fanga bonyana kosɛbɛ ka dangariliw kunbɛn Ukraine jamana kɛlɛ de dara o kan. And just when the war started, I think they realized that. Ne hakili la u y'a faamuya ko a bɛ baara kɛ tiɲɛna bawo o de ye Indonésie jamana ka kunnafonidilaw ka cikanba ye a daminɛ yɛrɛ la tilebi jamanaw tɛ Ukraine ko tɛ a bɛ komi na Rusila teriya silamɛya fɛ ka fisa kosɛbɛ. Quite friendly towards Islam. Ko la sɛgɛsɛgɛjɛkulu minnu sigilen don lakanako kun kan olu ka gafeba min bɛ wele ko livre de jeu n'a bilala sen kan Indonésie jamana kan labaaralen don fan wɛrɛw fɛ i n'a fɔ Asie farafina gunkana ani Amérique latine o fanfɛ yɔrɔw la. What they do in places like Africa and places like Southeast Asia as well. When de ke yoro chamana ina fo farafina ani yoro werola ina fo Asie wurudu yanfa ni koro yanfa fenela ubu sinsi farajalaka fanga jalan wakati kan ani ubu ke sababu ye yasa Rusi jamana biseka joro nyuman soro teriya siraka kwa sini yasigi la benina. Cɛkɛda min sigilen don kunnafoni di ko kalan kama n'a bɛ wele ko l'organisation d'éducation aux médias ni dɔw k'a ma ko dbook.org ko Rusi jamana ɲɛmɔgɔw ye dollar wari miliyari 1.5 ɲɔgɔn de labila walasa ka se ka dɛmɛ don ni kunnafoni di so kɔfɛlen in ma san 2021 waati ko dɔ farala o wari hakɛ ka sigiyɔrɔma 3 janvier ka se mars kalo san 2022 ma min kɛra nin kalo kɔfɛlen ninnu na san tɛmɛlen waati nin tun ye VOA ka kunnafoni dila Virginia Gunawang ale ka laseliw ye Washington min lasera aw ma VOA Bambara tɔgɔ la Mariam Traoré fɛ. An bɛ to kunnafoniw kɔnɔ hali bi ka kɛɲɛ ni Rusila jamana ka san 1 kɛlɛ ye Ukraine jamana kan dunuya keleya tɔnba n'o ye ONU ye olu ka ciladen ye jalaki bin arabadon min senfɛ a y'a yira k'a fɔ ko hakilina foroba baara minnu ni olu sigira sen kan dɔ de tun bɛ tali kɛ walasa ka se ka nin koɲɛ bali o la a ye nin laseliw kɛ Ukraine jamana faba kɔnɔ Kiev Moribo Dambele ale b'o kunnafoniw lase. Rusi jamana ani Ukraine jamana mun tun ye jamanaba kelen ye olu cira ɲɔgɔn na nin y'a san kelen. The one-year mark of Russia's invasion of Ukraine stands as a grim milestone. A kɛtola k'aw ka laseli gɛlɛn kɛ duniya jamanaw ka fɛrɛ kɛnɛ la Antonio Guterres ko kɛlɛ a kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ adamadenya hakɛw ma wa ko a bɛ taga Ukraine jamana dancɛ o kɔfɛla fɛnɛ la a ye kangari da saridasiw ka wulikajɔ minnu ni a ma ta ni hakili ko a kɔlɔlɔ ka ɲɛsin u ka maramafɛn sisima jugu mun bɛ Zaporizhia ani fɛnɛ a siranna u ka maramafɛn jugu sisimaw. And pressing global issues. Meanwhile, we have heard implicit threats to use nuclear weapons. Ko ni a bɛ fɔ ma arme nucléaire olu fɛnɛ sen kana don kɛlɛ la. Antonio Guterres a y'i sinsin duniya ka nin tɔnba in kan k'u kan ka wulikajɔ kɛ bɛn o bɛ se ka segin ka na cogoya min na Ukraine duniya jamanaw ka keleya tɔnba ale sigi sariyaw b'a ɲini cogoya min na ani duniya sariyaw yɛrɛ olu laboli siraw kan. A ko Ukraine ni Rusi jamana ka nin kɛlɛ san fɔlɔ in ko nin ye wagati gɛlɛnba de ye mun bɛ mɔgɔw simi kɛrɛnkɛrɛnnenya Ukraine jamana mɔgɔw ko ani duniya jamana bɛɛ ko ni kɛlɛ mun kɛra ko nin bɛ dankari adamadenya yɛrɛ hakɛ tagabolow la ko wa a bɛ dankari duniya jamanaw ka keleya tɔnba ale ka sariyaw la ani duniya yɛrɛ ka sariyaw a ko wa a kɔlɔlɔ ka bon fɛnɛ ka adamadenya ɲɛlisiraw yɛrɛ kan ani adamadenya hakɛw fɛnɛ kan a ko a kɔlɔlɔ fɛnɛ bɛ se ka taga Ukraine jamana o kɔfɛla fɛnɛ na. A moment to lose, and I thank you. Ali bi ka kɛ ni Rusi jamana ka kɛlɛ san 1 ye Ukraine jamana kan VOA ka kunnafoni dila Mohamed Danjugo ye kuma di Dr Mamadu Gise ma ale ye jo sariya lafasalibaga ye diɲɛ ɲɛfɛ an ka ale ka hakilinaw lamɛn kan. Rusi jamana ani Ukraine jamana mun tun ye jamanaba kelen ye olu cira ɲɔgɔn na nin y'a san 1 ye yala an bɛ se ka dɔn ni jamana fila cira ɲɔgɔn na ka da mun de kan wa. farajɛ jamanaw do e tiɲɛ nga farajɛ jamana minnu do badenw do teriw do sinjiw do waati tun kɛra o bɛɛ de tun bɛ ɲɔgɔn kan o ye
n'an bɛ histoire surumani ɲini parce que k'u to union soviétique kɔnɔna la u bɛɛ kun ye kelen ye nka a yirala fana k'a fɔ ko u ka histoire a bɛɛ ye kelen ye parce que régime yɛrɛ a tɔgɔla fɔlɔfɔlɔ daminɛna ni capitale min o de ye Kiev ye n'o ye Ukraine capitale ye a tun bɛ wele o waati la régime na ko Kievskaya Rus n'o ye Kiev ka Russie ye maa minnu wolola ɲɔgɔn kan k'u ka diɲɛlatigɛ dilan ɲɔgɔn kan ka na se nin waati ma ni y'olu bilalen ɲɔgɔn na vraiment ko bɛnta tɛ nka kɛlɛ sababu bɛɛ y'o dɔn o kɔnɔna la n'i y'a jateminɛ k'a fɔ ko kɛlɛ nin daminɛnen ani bi cɛ waati tun kɛra mɔgɔw kun hakilila k'a fɔ kɛlɛ in bɛ daminɛ bi dɔrɔn a bɛ ban sini nka a bɛ se ka kɛ fana laɲini kun t'o ye. N'i ko kɛlɛ i ko kɔlɔlɔ yala san kelen kɛlɛ daminɛlen kɔfɛ kɔlɔlɔ jumɛn b'a la bi? A kɔlɔlɔba o ye problème économique a filanan o ye problème diplomatique ye nka kɛlɛ n'a fɔra ko kɛlɛ o ye kɔngɔ minɔgɔ saya fɛn caman ko banta ye joona bi ta i tɛ continent si ta tasuma tɛ yɔrɔ min na bi. Anw ye farafin jamanaw ye yala a kɔlɔlɔ jumɛn bɛ se anw ma? An minnu ye farafin jamanaw ye n'o ye afiriki jamanaw ye bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ ko se bɛrɛ tɛ anw ye anw ka fɛn bɛɛ bɛ bɔ wali jamanaw la ka na o kɔnɔna la fɛn min mana gɛlɛya bɛɛ y'a ye waati dɔ la gɛlɛya donna biliko la n'o ye farini dilanna suma ye o kɔnɔna la gɛlɛya min donna ye o kɔlɔlɔ sera farafinnaw an kɛra an bolo ta kelen o bɛ su bolo o tuma n'i y'a ye gɛlɛya donna olu ni ɲɔgɔn cɛ o gɛlɛya bɛ s'an ma. Mohamed Daɲo ko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. an balimaw aw ni yan tuma CEDEAO o ni farafina kelenya tɔn y'u ka ɲangili bere to u nɔ na ka ɲɛsi jamana saba sɔrɔsi furancɛ fangaw kama Mali, Burkina Faso ani Laginɛ nga Bamako, Wagadugu ani Konakiri ye kelenya ɲini ka ni ɲangili berew wuli aw hakilina ye mun ye CEDEAO ni farafina kelenya tɔn ba ka latigɛw kan ni jamana saba nin yala segin sariya sunba sigi cogo la o kan ka kɛ sarati ye walasa ka ni ɲangili wuli wa aw ko di aw fɛla ye jumɛn n'a b'a fɛ k'aw da don nin baro la a y'aw tulo sɔgɔ VOA Afrique an b'a fɔ kɛnɛ kan sibiridon Fevrier Kalo o tile 25na nin kana fɔ kɔ dɛ. Sisan an bɛna Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn. Basketi sanfɛcilu bunagun kan Mali la super coupe ɲɔgɔndanw tana kari tɛmɛnen février kalo ye tile 19 san 2023 Palais des Sports Salamatu Mayiga la Bamako o bɛɛ saison kura daminɛ kofɔ i n'a fɔ kɔrɔlen a bɛ deli ka kɛ cogoya min na Stade Malien de Bamako cɛw ani musow de y'a jɔnjɔn fila bɛ ta min ye musolakaw ye Stade Malien de Bamako ye sebaya sɔrɔ AS Polisi kan o ye Bamako club wɛrɛ ye kurubi 76 o kɛra Stade Malien ta ye kurubi 56 AS Polisi y'o sɔrɔ AS Polisi degeli karamɔgɔ y'a yira k'ale ye mɔgɔ kura ye AS Polisi la a bɛ k'a ɲini k'a ka clubu dɔn fɔlɔ Boubacar Diallo. Stade y'a match ta parce que u y'a entraînement daminɛ anw ye ka mɛn ne yɛrɛ nana Polisi la il y a 4 ou 5 jours je connais pas tellement l'équipe il me faut encore du temps pour essayer de répondre. C'est super cool, personne ne prêt hein. En PPG est là, les préparations physiques. Je savais que j'allais gagner mais avec 20 et quelques points au Kera na surprise gagné. Un jeudi Moussa presque au clash il m'a joué parce que papier au massé faut la fédération à élection ani transfert ni ani super coupe wakati sur la nyona go. Kurubi gi Stade Malien de Bamako yo sɔrɔ kurubi saba ni seki o kɛra AS Manden ta ye hali y'a sɔrɔ a ka clubu ma se sɔrɔ AS Manden degeli karamɔgɔ ka fɔ la baara ɲɛna Moussa Sidibe. Un bon match malgré qu'on a perdu beaucoup de ballons mais les enfants se sont bien battus. Je suis en remanagement d'équipe et que pour une bique à Blassin Kane. Bina ni yɔrɔ ta farafina gun ɲɔgɔndanba dɔ la basketi bunagun kan Dakar Sénégalkaw fɛ yen marisi kalo la k'a daminɛ a tile 12 k'a kuncɛ a tile 21 san 2023 in na a ɲɔgɔndan tɔgɔ conférence du Sahara min bɛ don basketball Africa League hukumu kɔnɔ min bɛ ɲinan san 2023 kofɔ. An ma o basket jɛba ye parce que équipe filaw tɛ niveau kelen na filɛ wagati min na an bɛ Bamako équipe tɔw ɲɛ ni préparation na facile fɛn minnu b'a ɲɛ o de ka gɛlɛn kosɛbɛ ne ni tiri mun b'an bolo n'o ye championnat k'o conserver ka coupe du Mali conserver ka taa balle la ka prestation ɲuman k'o la. Super coupe ɲɔgɔndanw tannen o bɛ sira di saison
kurama VOA Bambara togola Bamako siaka Traoré Kalasi ambalmao aya famu cogo mina ni de bena dansige aw ka bi malipura kunnafoniw na aw ni ce aw ka kulomajo la aw kan bɛ waati wɛrɛ